aw ni ce ani yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kan bagan lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa marsi kalo tile 12 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a cariya ni k'aw hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ mi yɛrɛ kɔni an ka Mali USAS maaw ye ni o ye Office Central de Stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛnnen don ɲanimafɛn donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi USAS cɛ dɔw olu kɔni cɛsirilen don u ka baara yɛrɛ kɔni kɛli la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka se an ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni sabati ɲanimafɛn nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma o ko hukumu de la ko marsi kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni Kulukoro USAS cɛ dɔw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kulukoro gariw cɛ la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ o sera k'o bolo da ɲanimafɛn caman yɛrɛ kɔni ka sagi da yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gariw cɛ kofɔlen in kɔnɔna na mi yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni su fara tile ka hulu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw ni an bololafɛnw ka se ka an ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni ACI 2000 commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da zone 2 yɛrɛ kɔni ka zone 2 minnu ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don suɲɛni yɛrɛ de kɔni ma ni maaw menacelen n'u ka maramafɛn jugu ninnu yɛrɛ kɔni min ye Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don sanga ani wagati jamana in kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni Niger jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min Niger fintigilakaw olu bɔra ni ka laseli kɛ tarata tɛmɛnen marsi kalo tile 10 san 2026 ko marsi kalo tile 3 ni marsi kalo tile 8 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛnna dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni ma k'olu Niger fintigilakaw ye opération caman kɛ Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'olu ka opération bɛɛ lajɛlen nɔbɔ ka da kan ko opération senfɛ o sira kan dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la jamana in kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Congo ka fédération de football maaw yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni furugufurugu ye o bɛ o jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da kan don tɛmɛnenw na min ye fédération congolaise de football maaw yɛrɛ kɔni ni o ye FECO foot yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ k'olu ka ɲɛmaa ni o ye Jean-Guy Blaise Mayolas yɛrɛ kɔni ye ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Congo kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ si kaso kɛlɛla ni jamana kofɔlen kɔnɔna na ka da kan ko nin ma kofɔlen ye $1 miliyɔn 1 ani kɔ boyan kɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni détourné a ka fédération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen marsi kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Russie ka conseil présidentiel ye ni o ye Yuri Ushakov yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen bɔra ni ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen marsi kalo tile 9 san 2026 sufɛ yɛrɛ kɔni ko téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛna Vladimir Poutine ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Russie ale ni États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni Yuri Ushakov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko téléphone na kuma min tɛmɛna ni jamana ɲɛmaa fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko ka kuma in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da yɛrɛ kɔni taara se États-Unis Iran ka kɛlɛ ko ale ni fɛrɛlatigɛra Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni da bɛ se ka kari o ko in yɛrɛ kɔni na cogo min na kuma min yɛrɛ kɔni bɔra ni jamana ɲɛmaa fila nin ka kuma ɲɔgɔnya in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛna da se olu ma ni ka olu walawala aw ye cogo min aw bɛ faamuyali sɔrɔ a la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min a bɛ tile damadɔni yɛrɛ kɔni b'a ŋununu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mujtaba Kamini ni ale de yɛrɛ ka guide suprême an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni joginna yɛrɛ kɔni don o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Iran yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa denkɛ ye ni o ye Youssef Pezeshkian yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan ka hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ Iran jamana kɔnɔdenw k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mujtaba Kamini ko basi foyi yɛrɛ kɔni tɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ kunnafoni diso maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mujtaba Kamini yɛrɛ kɔni ko farapo min senfɛ yɛrɛ kɔni ale fa yɛrɛ kɔni fagara k'ale tun bɛ farapo in kɛyɔrɔ la ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni joginna a min yɛrɛ kɔni Iran jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni denkɛ ale hakilisigi kuma fɔ maaw yɛrɛ kɔni a ka nin kuma in fɔli la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
ina fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka OCS ma ni office central de stupéfiant ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni OCS cɛdenw ka u cɛsiri baara nin yɛrɛ kɔni ye a kɔni yirala k'a fɔ ko marisi kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Kulukɔrɔ OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ye dimijuguba yɛrɛ de kɔni don réseau maa dɔ la réseau maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don fura bayɛlɛmalen feereli yɛrɛ de kɔni ma an ka jamana kɔnɔna na ko ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra Kulukɔrɔ OCS maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ni Kulukɔrɔ OCS o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire divisionnaire de police Sega Kante yɛrɛ de kɔni bolo ko ani ma kofɔlen yɛrɛ kɔni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni lawuli don kofɔlen na ni ka taa opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kulukɔrɔ gare routière la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da fɛnba dɔ yɛrɛ kɔni kan ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ma girin dɔrɔn ni ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲan'u ka taa opération ye kɛ o y'a sɔrɔ o ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka fura bayɛlɛmalen dɔw yɛrɛ kɔni lata yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na Kulukɔrɔ gare routière fɛ kabini OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni bɔra u ko in yɛrɛ kɔni kalama u ma ko bila da kelen da la u ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn opération belebeleba min yɛrɛ kɔni na u y'u senfa joona ni ka se Kulukɔrɔ gare routière yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko opération in yɛrɛ kɔni senfɛ ko min ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u taara bɔ voyage kɛ saki dɔ yɛrɛ kɔni fililen yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko ni voyage kɛ saki kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni OCS cɛdenw ye min yɛrɛ kɔni fililen yɛrɛ kɔni tɔmɔ k'u taara bɔ furakisɛ plaquette 33 yɛrɛ de kɔni kan ni o furakisɛ plaquette 33 in yɛrɛ kɔni na plaquette 27 o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tramadol yɛrɛ de kɔni ni o bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la comprimé 330 yɛrɛ de kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko ni tramadol kofɔlen yɛrɛ kɔni kun dosage yɛrɛ kɔni kun tɛmɛnen don kosɛbɛ ko maa min yɛrɛ kɔni kun kan ka na ni voyage kɛ saki yɛrɛ kɔni fililen yɛrɛ kɔni ta ko kabini ale yɛrɛ kɔni ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ma kofɔlen ale sera ka boli ni ka taga ka bɔ yɔrɔ yɛrɛ kɔni na OCS maaw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo d'a kan i n'a fɔ sariyaw yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogo min ko bolodara fura min yɛrɛ kɔni kan k'a minɛna teliya yɛrɛ kɔni na ni ka taa datugu furamarayɔrɔsow yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa dɔrɔn nataw yɛrɛ kɔni na a bɛ se ka jeni OCS cɛdenw fɛ cogo min ko min yɛrɛ kɔni ye procureur de la république yɛrɛ kɔni ni kunnafoniya in dara ale tulo kan ka ban ko wa sɛgɛsɛgɛli baara dɔ yɛrɛ kɔni daminɛna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ maa min kun ta ye nin fura in ye ka se ka ale lakodɔn k'a sigiyɔrɔ dɔn ani ka boloda ale yɛrɛ kɔni kan ko wa ni complice wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni na a ka nin walejugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda o complice nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka réseau yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ci ni stagiba min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu b'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gare routière yɛrɛ kɔni na ka d'a kan bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko fura kuntan ninnu yɛrɛ kɔni caman bɛ tɛmɛ gare routière de fɛ ko yɛrɛ de kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi san ani wagati u bɛ t'u ka opération caya nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni an Mali jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni ka se ka u kisi ni ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu fana bɛ ka u se kɛ an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw ka lakana sabatili la Mali fantan n'an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye ACI commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni n'o tɛmɛn'o la olu sera ka opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka o bolo da zonba 2 yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko ni zonba 2 nin yɛrɛ kɔni ko don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na u sen donna sonyɛni baara dɔ yɛrɛ kɔni na Falajɛ quartier la ni u bɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko bolo sera ka da ni ma kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kan géolocalisation ale ni commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ka teliya sababu yɛrɛ de kɔnɔ ni opération in senfɛ ko ni zone 2 nin yɛrɛ kɔni sonyɛni baara laban min yɛrɛ kɔni kɛ ni o de kɔfɛ bolo dara u yɛrɛ kɔni kan k'u ye sonyɛni baara in yɛrɛ kɔni kɛ cogo min o yɛrɛ kɔni kɛcogo y'a yira maa caman na k'a fɔ ko ni zone 2 nin yɛrɛ kɔni u degelen don sonyɛni yɛrɛ de kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔnɔna u ja ka fari u ka walejugu ninnu kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna zone 2 nin yɛrɛ kɔni u taar'u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin moto taxi tigi dɔ ni a ka client yɛrɛ de kɔni ma ko ni zone 2 nin yɛrɛ kɔni u ka marifa yɛrɛ kɔni bɔ ni k'a jɔ moto taxi tigi yɛrɛ kɔni na ka moto taxi tigi yɛrɛ kɔni wajiba ni k'a jɔ wɛrɛ de kɔni kɔfɛ o sɔrɔla ka moto taxi tigi ni a ka client yɛrɛ kɔni lajigin ka bɔ moto in sanfɛ ni ka taa ni moto taxi in yɛrɛ kɔni ko maa nin yɛrɛ kɔni kelen ni k'u bolo da moto in yɛrɛ kɔni kan u ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɔra kalama k'a fɔ ko maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛfɛ olu jateminɛ u ka walejugu la ko o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ka essayer ni ka commissariat maaw yɛrɛ kɔni na alerter ko maa 2 nin bɔlen o kalama yɛrɛ kɔni u se ka marifa yɛrɛ kɔni bɔ ni k'a ci ka ɲɛsin o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko nka Ala barika la ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma sa
kuma taxi tigi yɛrɛ kɔni kunna jama yɛrɛ kɔni kɛra min ye komi yɛrɛ kɔni géolocalisation ni o GPS ko o kun bɛ a ka moto yɛrɛ kɔni na kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min ACI 2000 commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu ye GPS yɛrɛ kɔni localisation yɛrɛ kɔni suit teliya yɛrɛ kɔni na walasa ka se k'u teliya k'u bolo da maa fila ninnu kan ko GPS yɛrɛ kɔni kun bɛ ka localisation min yɛrɛ kɔni di commissariat man yɛrɛ kɔni ma o localisation yɛrɛ kɔni taara u bila fo Jikɔrɔni ni para quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi yɛrɛ kɔni ACI 2000 commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni opération yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen kun don commissaire Nuhum Arbi yɛrɛ de kɔni fɛ ko localisation yɛrɛ kɔni kelen ni ka taa ni ma kofɔli ni a ka équipe yɛrɛ kɔni bila Jikɔrɔni ni para quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka u bolo da zomba fila ni yɛrɛ kɔni kan walijugu in kɔnɔna na ko bolo dalen ni maa fila ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ACI 2000 commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka saisie ba min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ o kɛra sababu n'u y'a dɔn k'a fɔ ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni kun ka farin kosɛbɛ u ka siyɛnninw kɔnɔna na bolodala fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ye ko zon fila ninnu kun ye moto min yɛrɛ kɔni suɲɛ telimannitigi yɛrɛ kɔni bolo ko bolodala o moto yɛrɛ kɔni kan ko wa bolodala moto wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan maa fila ninnu bolo bisiga bɛ kɛ k'a fɔ ko moto filanan yɛrɛ kɔni fɛnɛ k'u y'o sɔrɔ suɲɛni baara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni nalen ni ka taa n'u ye commissariat yɛrɛ kɔni na u ye ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tɛ k'u la ɲininkaliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa fila ni yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'olu ka baara de ye suɲɛni baara yɛrɛ de kɔni a ka Bamakɔ kɔnɔna na wa wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye commissariat de police maaw ye o taara wolomali yɛrɛ kɔni kɛ ni maa kɔfɔli nin ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Jikɔrɔni para quartier yɛrɛ kɔnɔna na o wolomali min kɛra o maa yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ o wolomali senfɛ bolodara fɛn wɛrɛw yɛrɛ kɔni kan ni o ye pistolet automatique wɛrɛ yɛrɛ kɔni ko bolodara o fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ni maa kɔfɔli nin ka so kɔnɔ yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko ni zon fila ni yɛrɛ kɔni ko kelen si bɛ san 27 la filanan ale kɔni si bɛ san 28 de la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa fila ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila la an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa don n'a nataw la u ni ɲakili min ka kan u ka se ka da o kan u ka walejugu in yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kɔni commissaire Yusuf Kulibali yɛrɛ kɔni ni ale de ye ACI 2000 commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ma u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ wa n'a tɔw ta a bɛ tila ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma halisa an fɛnɛ k'an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ACI 2000 commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni senfɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'a dɔn n'a sɔrɔ ni zonba fila ni yɛrɛ kɔni bɛ réseau dɔ de kɔnɔna na an ka Bamakɔ kɔnɔna na réseau maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don suɲɛni de ma Bamakɔ kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau yɛrɛ kɔni ci walasa u kana se ka suɲɛni baara yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Niger fintigilakaw olu cɛsirilen don opération yɛrɛ kɔnɔna jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min ye Niger jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka se k'olu ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen marisi kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'olu ka opération caman hukumu yɛrɛ kɔnɔna k'olu sera ka mercenaire caman yɛrɛ kɔni faga k'u y'u bolo da maa 22 fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan o maa 22 in yɛrɛ kɔnɔna maa caman yɛrɛ kɔni b'a la bisiya kɛ k'a fɔ k'olu kɔni ye réseau criminel maa dɔw ka complice ye ko wa ni fagali ale ni minɛliba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra opération na opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra marisi kalo tile 3 ale ni marisi kalo tile 8 ni ɲɔgɔn cɛ la ni o bɛ bɛn dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni ma ni Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye opération nin kɛ Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen de la Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka dɔgɔkun kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ k'u ka opération nin yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka saisie ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni o saisie ba nin yɛrɛ kɔni na u sera k'u bolo da dynamite kala 2389 rouleau de cordon détonnant 5 cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale kɔni bulu 618 fura kuntan bayirikaw ale ni tajimafɛn 97 ni kɔ bonya kɔ yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw k'u sera ka u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni kan u kɔni dɔgɔkun kelen opération yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni u kɔni kunnafoniya yɛrɛ kɔni la u bɛ sinsin ka kura Niger jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ halisa olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min Niger jamana yɛrɛ kɔni ka kɛ Niger jamana kɔnɔdenw tɛ k'u ka jamana sibiri kelen u t'a to maa si yɛrɛ kɔni bolo wali min yɛrɛ kɔni kɛra hakilisi kumaba ye Niger jamana kɔnɔdenw bolo ka d'a kan u y'a faamu k'a fɔ k'u ka fintigilakaw cɛsirilen don su fara tile kan walasa ka se k'olu jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye kuma caman ye o kɔni bɛ fédération
Congolaise de football ma yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni yɛrɛ kɔni Jean-Guy Blaise Moyola yɛrɛ kɔni ni ale de Congo ka fédération de football président yɛrɛ kɔni a kɔni yira la k'a fɔ k'ale kɔni condamné la si kaso kɛli yɛrɛ de kɔni a ka jamana kiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ni yɛrɛ kɔni Congo ka fédération de football ɲɛma yɛrɛ kɔni a kɔni yira la k'a fɔ ko bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni wari min yɛrɛ kɔni détourné ko ka ca ni $1 1,000,000 ko ni $1 1,000,000 yɛrɛ kɔni kun dira Congo ka fédération ɲɛma yɛrɛ kɔni ma FIFA ma o de fɛ ko a wari yɛrɛ kɔni dira ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka Congo ka fédération ma o yɛrɛ kɔni dɛmɛ covid yɛrɛ kɔni kɛlɛli baaraw la ko a wari yɛrɛ kɔni dira ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ma walasa a ka wari yɛrɛ kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara dɔw yɛrɛ de kɔnɔna fédération kɔnɔna baara min bɛ se ka na ni fédération yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga ye sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni $1,1,000,000 min yɛrɛ kɔni détourné la fédération ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ ko wari yɛrɛ kɔni kun kan ka ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka don Congo yɛrɛ kɔni ka dolantana musow yɛrɛ de kɔni na ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Congo yɛrɛ kɔni ka musow ka dolantan yɔrɔ olu mago bɛ dɛmɛ caman yɛrɛ kɔni na u mago bɛ centre technique dɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɔ u ye ni ka tila ka entretien yɛrɛ kɔni kɛ wari yɛrɛ kɔni dira fédération ɲɛma yɛrɛ kɔni ma k'a ka ni maa min yɛrɛ kɔni dɛmɛ o baara in cadre de kɔnɔna na ko nka a ye $1 1,000,000 yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen détourné ni condamnation ba min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Congo ka fédération ɲɛma in yɛrɛ kɔni ma o kɔni ye ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni yuruku kɛlɛli yɛrɛ kɔni na farafinna farikolola ɲɛnajɛ yɔrɔw la k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Congo ka fédération de football yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye o tɛ olu yɛrɛ kɔni ko wa diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigin bɛ ni ka na ni yɛlɛma caman yɛrɛ kɔni ninnu ka farikolola ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni gouvernance yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni Jean-Guy Blaise Mayola yɛrɛ kɔni ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni bɛ si kaso yɛrɛ kɔni kɛ Congo jamana kɔnɔna na tarata tɛmɛnen marisi kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni yusi ka conseil présidentiel ni o ye Lori Ushakov yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 9 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛna Vladimir Poutine ale ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Russie ale ni États-Unis jamana ɲɛmaa de Lori Ushakov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa k'ale yɛrɛ de kɔni ye Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni wele téléphone yɛrɛ kɔni na walasa u ka se ka kuma diɲɛ kunkan kow yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa Russie ka conseil présidentiel yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko jamana ɲɛmaa fila ni ka kumaw yɛrɛ kɔni bolila kosɛbɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la ale ni négociation ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka dankari jamana fila ni ka kɛlɛ la ko min yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa fila ni ka kuma ɲɔgɔnya ye k'a bolila ninnu yɛrɛ de kɔni ka kosɛbɛ Lori Ushakov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fila bɛ nimisi wasara kosɛbɛ o ye ɲɛtagaba sɔrɔ u ka faamuyabaliyaw la ko a kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Donald Trump ye ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ye ko maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ko kɛlɛ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la o ka ban teliya yɛrɛ kɔnɔna ni cessez-le-feu dɔ sigilen jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la cessez-le-feu min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ni don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na ban jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la Lori Ushakov ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kun ma tɛmɛ Russie jamana ɲɛmaa ni États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko nka u ka nin kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni senfɛ u fila bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko sanga ani wagati k'u bɛna to ka téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ni o de ye Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko ani Donald Trump ka nin kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna ale fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni États-Unis a ka fɛɛrɛ latigɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ani Iran ɲɔgɔn cɛ la u ka dankari kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna ni sigikafɔ ye ko a bɛ fɛ dankari jamana saba nin yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna teliya la ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ale ni Israël ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ kɔnɔna ɲɛtaga min yɛrɛ kɔni donna o la Donald Trump ale o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da Vladimir Poutine kulo kan ko Donald Trump ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka laɲini yɛrɛ de kɔni kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ la dankari o la teliya la ko a bɛ fɛ ɲani dankari kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna jamana fila ni ka bɛn cessez-le-feu dɔ yɛrɛ kɔni kan ni cessez-le-feu yɛrɛ kɔni tɛmɛna wagati min u bɛ sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa ka dankari kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna pewu wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ɲɛtaga min yɛrɛ kɔni donna o ko la min yɛrɛ kɔni Vladimir Poutine a b'o da Donald Trump kulo la Vladimir Poutine ka kɔrɔfɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Russie fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka dugukoloba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ Ukraine jamana kɔnɔna na ko o wale min yɛrɛ dun bɛ ka kɛ o kan ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni min ye Ukraine ale ka fɛɛrɛ latigɛ ka na négociation tabali yɛrɛ kɔni kan walasa ani Russie yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲa u ka nin kɛlɛ ko in yɛrɛ kɔnɔna ko ne ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye olu Russie fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ ka dugukoloba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ Ukraine jamana kɔnɔ
kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni da yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera Venezuela situation ko ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u da taara se diɲɛ pétrole ko feereli ko yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko a kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale kɛmɛ ni ka sanction bi jamana minnu ka pétrole yɛrɛ kɔni kan k'a nana dɔɔni bɔ olu ka sanction yɛrɛ kɔni na ka d'a kan Israël ale ni États-Unis ye kɛlɛ min yɛrɛ kɔni wuli Iran na o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka pétrole yɛrɛ kɔni da caya kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o de la Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ k'a kɛmɛ ni ka sanction bi jamana minnu yɛrɛ kɔni kan k'a bɛ sɔn ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɔɔni bɔ u ka sanction yɛrɛ kɔni na walasa caman bɛ se ka bɔ pétrole sɔngɔ la diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bakurubaya la ni kumaba ninnu yɛrɛ de kɔni tɛmɛna Vladimir Poutine ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la u kɔni téléphone na kuma yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye Yuri Ushakov ni ale ye Russie ka conseil présidentiel ale ka kumaw kɔnɔ a bɛ hakilinajigin kɛ ko téléphone na kuma laban min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Vladimir Poutine ale ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko yɛrɛ kɔni kɛra san 2025 décembre kalo wagati ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni bɛn'a kan k'a fɔ ko sanga ani wagati u bɛna to ka téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛla la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilinajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakililaw di hakilinadir'u la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma